Akoli daba Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana dɛ kunnafoni dun maa ko fɔ i k'a dɔn hadamadenya bolo o bolo a bolofara o bolofara kunnafoni bɛ diɲɛsɛ ka se nin bɛɛ lajɛlen ma Boubacar Sidiki don min ni kunnafoni nana taama i kan walima i ni ka manga a na k'i ɲɛna k'a fɔ jaa ninnu de fɛnna nka n'a bɛ fɔ don min ka ɲɛsin maa wɛrɛ ma i k'a dɔn i b'a fɔ ninnu n'o ka di da nka kunnafoni dila i k'a dɔn a bɛɛ tu fɛn bɛɛ la baara kɛcogo ɲuman y'o de ka bɛɛ fɔ k'u walimadɔn i k'a dɔn an terikɛ a n'an jatigi kɛ a bɛ leere Jalo n'a ka denbaya an ka foli b'u ye leere ni nin jɛmukan in ma ban Jalo tɛ foyi kɛ o ye kanu ye bi nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn a tɔgɔ de ye ayiwa Gibson control denmisɛnninw ni ka ma ni ji bɛ ye yamaruya di an b'an jo a kunnafoni la o bɛɛ bɛ ko tɛ waati wɛrɛ naam bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma leli tɛ a bolo ko siɲɛ 22 Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana a bolo da kura min ye yɛlɛma ye o ka don sabula min ye marabolo ye min ni min kan ka taa ni ɲɔgɔn ye hakilina kura o taara k'a sɛgɛrɛ minisiri min n'a bɛ mara cɛbɔli kunna n'o ye Mayigakɛ ye i k'a dɔn a tun bɛ CNT la ni ka ɲɛfɔli kɛ n'a sɔrɔla o bɛnna jamanadenw ma o tuma an k'an bolo kɔrɔta sɛbɛnnikɛla ko ani kɔrɔfɔ fɔ taara o kɔni bɛɛ lajɛlen sɔngɛrɛw ma camancɛ fanga a ka wulikajɔ kunba dɔ ye nin ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Conseil national de transition i k'a dɔn a ka wulikajɔ a taara ka ɲɛsin an ka jamana marabolo bɛɛ ma ɲinɛma kɛ Bamakɔ min ye kafo ye i k'a dɔn Bamakɔ kafoya o b'a nɔ na région 19 arrondissement i k'a dɔn 466 min ye commune ye o kɛra 819 nin de tun bɛ minisiri da ni ka ɲɛfɔ ayiwa jamanadenw ye colonel Ablaye Mayiga kuma min n'a nana ka katimu ye a ye ɲɛfɔli kɛ min ni min kan ka ta ɲɔgɔn fɛ ani min ni min kan ka woloma a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la kabini o kɔni kɛra sa sɔn kɛra ma loi numéro 2206 min kɛra janvier tile 23 san 2012 o yɛlɛmana i k'a dɔn ni nana ni ayiwa loi kura ye i k'a dɔn modification loi numéro 2017 min kɛra octobre kalo tile 2 san 2017 i k'a dɔn min n'o tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin marabolo yɛrɛ kɛcogo ani fara ɲɔgɔn kan ka kɛcogo min na jamana yɛrɛ kan ka pɔtɔyɔrɔ min na i k'a dɔn n'o bɛ code collectivité ko fɔ i k'a dɔn yɛlɛma donna o sariya bolo fana na a ko n'o bɔra yen min ye Bamakɔ kafo ye bɛn kɛra ka sɔn kɛra ma i k'a dɔn a bɔ minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ kabini octobre kalo tile 19 san 2022 jateminɛ dɔw kɛra commission dɔ kun sigira min ye Bamakɔ yɛrɛ kafo a taabolo n'a nabolo i k'a dɔn hakilinaw kun kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na a commune ko sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni jɛlen don ni maa kan k'i hakili t'o la min ye région 19 Bamakɔ kafo o b'a damana nin kɔni ye mara kɛcogo ye mara cɛboli kɛra nin ye u laban na tun min ye cercle ye dɔ farala kan min ye commune ye dɔ farala kan i k'a dɔn ayiwa commune min ye ngi ɲininka cercle 96 o kura i k'a dɔn de farala kɔrɔlenw kan min ye arrondissement ye o fana dɔ farala ka 136 commune i k'a dɔn 71 o farala commune kan Bamakɔ kafo kɔni i k'a dɔn o kɛra arrondissement 7 ye o de ye cɛbɔli kɛcogo ye o arrondissement 7 i k'a dɔn jamana ka lasigiden bɛɛ lajɛlen kelen na bɛɛ lajɛlen bɛ bila o arrondissement kunna min ye nafolo kasa bɛ min kan ka bɔ sa miliyari 263 ani buruburu i k'a dɔn o de bɛna don Bamakɔ yɛrɛ a marabolo a tilacogo ni a sigicogo la sɛbɛnnikɛlaw ko kuma min ni kɔrɔfɔ bɔra k'a bi min ye colonel Ablaye Mayiga CNT cɛdenw i k'a dɔn o ye hakili jagabɔ kɛ bolowuli tile don jaakoya ko tɛ jateminɛw kɔni y'a jira maa fanba sabula maa 127 olu bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye maa ma sɔrɔ min ko k'an dɛ maa kelen de ko k'ale data la a mana kɛ cogo cogo bɛɛ n'ale ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo a bɔ nin ka bɔ élite kɔnɔ
a ka bi boli la eliti karamɔgɔ daba tungara an b'u fo ka fara fasarali jɛkulu kan u ko ten ko bakɔnɔ jɛgɛ n'a y'a tɛnɛ kɛ baji ye n'a sɔrɔ a balocogo fɔ bɛ a ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le politicien africain politicien africain min ye Abdurahmane Alassane Mayiga ye nin ye a ka fasiri ye a ko jɔnni bɛ anw ka transition ɲɛmaaw nɔfɛ ni ka to ka u buruja dɛ bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye transition ɲɛmaaw ye ka minɛ ɲɛmaaba yɛrɛ la n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka taa se camancɛla fangabulon ɲɛmaa ma Dr Choguel Kokala Mayiga n'a ka ministres k'u mana sariya bolo fɛn ta jamana in kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ maaw dɔw jɔn bɛ kɛrɛfɛ k'a jira k'a fɔ min ye anw k'o taabolo ye ko mankan ko min ye Rusila jamana ye o tɛgɛ ja o yen bɛ a ko kɔfɛ ka taa sɔrɔla k'u tɛ fɛn min kalama min ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o bɛ sɔrɔ donni min na ka bɛn septembre kalo dɔ tile 22 ma san 1960 k'i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen bi na minnu bɛ pangacu na ani minnu bɛ dasago fɔ la k'u caman bɛ yen k'u b'a sɔrɔ lamɛnbaaw ka hakɛ to u y'a lamɛnbaaw ka hakɛ to n bɛna kuma min fɔ o b'a sɔrɔ caman bɛ yen k'u ma diɲɛ ye koyi e ma kuma jugu fɔ o ye tiɲɛ ye o y'a sɔrɔ k'u caman bɛ yen u ma diɲɛ ye olu de naan bɛ bi u tɛ fɛn min kalama o ko tɛ nakɔ sa o tɛ sɔ bɔda dɔn n'i ye ko in ta k'a lajɛ anw ka jamana a kɛlen kɔ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'i y'a dɔn a kun t'an bɛ tɛgɛ di Senegali ma min ye fédération ye fédération du Mali o fana cilen kɔ i b'a ye k'a fɔ jamana a ma dan o ma koyi a ye wuli ka jɔ caman kɛ filaninteriya o bɛ se ka don ani diɲɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a fɔlɔla k'i tɛgɛ di maa fɔlɔ min ma ni bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama o de ye Rusi jamana ye a waatini a bɛ wele ko URSS min baaraw bɛɛ lajɛlen boloda la ka bɛn janvier kalo tile 26 ma san 1961 n'i ye ko in lajɛ min senfɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn fɔlɔfɔlɔ min n'o latɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ n'o de ye Rusi jamana a ka anw ka jamana ni k'a sɔn min ye maramafɛn o ka se ka di faso Maliba ma o baara ninnu sɛgɛn fana tɛgɛnɔ bilala ka bɛn février kalo dɔ tile 21 ma san 1961 wa n'i ye ko in lajɛ min ye Rusi jamana ye k'a minɛ o dɔw fo bi an bɛ ɲɔgɔn bolo wa anw ka jamana a kun n'o ye a donni kama a bɛ maa min ka danganiya kɔnɔ o de ye Ala ma hinɛna président Modibo Keyita la Dabade n'i y'a ta k'a lajɛ Dabade n'o ye Keyita ye président Modibo Keyita a ye baara kunba caman boloda wa a y'a jira fana a waatinin kama k'a fɔ min ye anw ka dugu jukɔrɔ nafolo ye o fanba caman ka se k'o bɔ dugu jukɔrɔ jamana denw ka se ka lafiya sɔrɔ ka se ka damu ta a ko la i b'a ye k'a fɔ o baara yamaruya fana dila Rusi jamana ma wa n'i ye ko in lajɛ ko caman bɛ yen maaw bɛ yen u tɛ ko minnu kalama n'i y'u ka ko lajɛ o hakili la ko min ye anw ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya ye hali n'a sɔrɔla an fɔ an bɛ ɲɔgɔn kɔ bi min ye anw ka jɛɲɔgɔnya ye a fɔra Rusiw ka jɛɲɔgɔnya kɔfɛ wa jamana caman fana bɛ yen i n'a fɔ fasiri kɛbaa y'a sɛbɛn cogo min na Rusi jamana tɛmɛlen kɔ min ye Chinois jamana ye ka taa se République fédérale d'Allemagne ma ani République démocratique d'Allemagne ani Tchécoslovaquie jamana nin bɛɛ lajɛlen y'i tɛgɛ di jamana faso Maliba ma a donni kama waasa nafasɔrɔ siraw jamana ninnu bɛ se ka o tɛnɔ bɔ cogo min na min y'a ta k'a lajɛ min ye Abdurahmane Alassane Mayiga ye ka bɔ politicien africain kɔnɔ a ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili miiri anw ka tariku mɔgɔninfinw k'a ɲini k'a dɔn yanni k'i sigi k'a kɛ dasago fɔ ye min ye Rusi jamana ye ko bila teriya t'an ni ɲɔgɔn cɛ koyi filanin teriya a kɔni a don fura dama kana bugɔ sisan la ni hɛrɛ ni mugu baden tɛ anw ma gɛlɛya sɔrɔ a ko kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le politicien africain kɔnɔ Abdurahmane Alassane Mayiga a ka fasiri don Boubacar Sidiki Ala ka hinɛ Jérôme Diarra la Jérôme ko safinamina tile a tɛ foyi kɛ dosokɔrɔ la a fa ti ko a ba ti ko siga t'o la n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛn bɔra a bolo ko siɲɛ 3,776 min ye DT ale de ye nin ɲɛgɛn a ko tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ politikimaw ka mankan min n'a kɛra sababu ye kunnafonidilaw yɛrɛ jaba la ni ka taa so bɛɛ lajɛlen karikari i k'a dɔn ka sigiyɔrɔw karikari i k'a dɔn Ala ni bɛnbaliya ani ko yɛrɛ dɔnbaliya a ko nin kɔni kɛra ayiwa min ye cɛ fila ye
olu ye kɔlɔlɔ ba sɔrɔ a ko la maison de la presse i k'a dɔn dɛnɛndo février kalo tile 20 politima dɔw bɛ awɔ minnu n'u ka danganiya bɛ ɲɔgɔn na olu de tabalen gosi k'u na welewele dakɛ kunnafoni di dɔ b'u bolo k'u n'o lase ɔ kunnafoni di kɔni daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni di b'a kun ye Isa Kawujimi Jugara bɛ kɛ Useni Amiyon Gindo nin jɛ fila u ye takuru don dɛ sɛbɛnnikɛla ko tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye passeport ye n'o ye taama sɛbɛn ye o kun kan ka d'u ma passeport diplomatique mais pourquoi ayi dɛ a b'u bolo ka kɔrɔ a b'u bolo de ya bɔsila ka b'u bolo mais munna passeport diplomatique b'u bolo ka da u jɔyɔrɔ kan kɛ o ma ministre Useni Amiyon Gindo kodam président passeport diplomatique k'a bɔsiw la i k'a dɔn taa passeport normal ta min b'e bolo o kelen de bi d'u ma sa i k'a dɔn nin kɔni ye ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa wɛrɛ fana bɛɛ Mohamed Saliya Touré jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Semas i k'a dɔn o mankana ba don a bɔsir'o fana na sɛbɛnnikɛla ko yalima a bɛnzema don wa yalima dabɔngama de don nka n'i ye ko kɔni da k'a lajɛ mankan kɔni bɔr'u fɛ i k'a dɔn a bɛ tile 2 bɔɲɔgɔnko tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira u ni passeport diplomatique yɛrɛ de man kan bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye ko ye min awɔ n'a fanga ka bon kosɛbɛ min ye dibila ye a lakari de ye tandɛgɛ ma ye a ko maa minnu kɔni bɛ nin ko in na n'o ye politiki maa jolenw ye nka politiki maa minnu don i k'a dɔn ka yeta ani jamana den fanba ka yeta tɛ kelen ye sabula tigelomani ani i k'a dɔn burujali o b'olu bolo kosɛbɛ politiki tɔn dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan olu kɔni fɛn o fɛn n'i y'a kɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn n'a ma bɔ olu la walima u ma y'a kɛnɛ kan olu k'a bɛɛ lajɛlen ma k'a ma ɲɛ o de la ninnu kun ye tabali gosi sa i k'a dɔn u bɛ taa min fɔ ko kɔrɔ don ko kura tɛ dɔwɛrɛ tɛ i k'a dɔn jamana sarabolokula min ni bɛɛ lajɛlen dɛsɛra a la nin denmisɛnw kelen bɛ k'a denw ni ka jamana mugu b'a la olu bara k'o baara kura min kɛ yalima o keleya o hasida don wa sɛbɛnnikɛla ko u kɔni kelen bɛ k'u k'a da o de la f'o de ka dabila ayiwa diyagoyakisɛ bilen la sɛbɛnnikɛla ko Useni Amiyon Gindo ale min ye jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko plateforme Espérance jigiya kura i k'a dɔn ale y'a fɔ maison de la presse la ani Isa Kawujimi Jugara bɛ kɛ awɔ tɔnni dɔ bɛ yen o ko min ma ACRT i k'a dɔn parti fasoko wele i k'a dɔn faso ka wele ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan i k'a dɔn a don maison de la presse la u ka nin kuma purukotelenw de kɔni kɛra sababu ye awɔ ko yɛrɛ tɔ kelen bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ u ye min fɔ i y'o dɔn de président kɔrɔw dɛsɛra i k'a dɔn awɔ Amadu Tumani Ture n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen dɛsɛra fɛn min na munna ninnu bɛna fɔ k'u b'o tɔgɔ ta o tuma a ka dabila munna n'a jara a fɔ ni ACRT kelen in ma sigi ka colonel Asimu Goyita de dɛmɛ Isa Kawujimi fɛ wa k'a to CNT kɔnɔ e y'a dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tafa Tunkara indicateur du renouveau an b'u fo ka farisɛjɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo o ko tɛ n'i bɛ natabasiw ɲini i bɛ t'o ɲini fɛntigi de ka soda la o ye tiɲɛ ye n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin Abulayi Watara nin ye a ka fasiri ye Abulayi ko i bɛ se k'i da Mali kɔnɔ yan sa k'i ɲɛ tugulen k'i kolonkolon fo Abidjan awɔ Ala danko kɛ min ye frontières ye n'o ye karangadaw ye dancɛw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ la laseli a sɔrɔla ntɛnɛn tɛmɛlen min ye ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o b'a kɛ ni Alassane Dramane Ouattara ye Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna na araba o kɔrɔfɔ in a kɔni a sansalamana yen de wa min y'u ka jabaranin fɔlɔ ye n'o ye RT1 ye kunnafoni a saradala olu fana fɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ hakilinajigi min ye corona virus ye n'o ye diɲɛ laban bana min n'u nana cu diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan n'a kɛla sabu ye Côte d'Ivoirekaw olu k'u ka dancɛ ni k'a datugu o ni Mali ni jamana caman cɛ wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye fana k'a fɔ fanga yɛlɛma min n'olu kɛra anw ka jamana faso Maliba kɔnɔna na ni a labanna ni aw kɔni o tala k'o ɲɛmaya di colonel Asimu Goyita ma colonel Asimu Goyita n'i y'a ka kow ta k'a lajɛ o kɛla sabu ye CEDEAO jamana minnu b'o kɔnɔna na o jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ e ko o ma ban Mauritanie k'o
an ka jamana kuncɛli ma wa n'o bɛ sanction ko fɔ o sanction kɛla sabu ye min ye coronavirus ye ka karanga dashuwa ni ka dɔ fara a giriya kan nka a kɔni a kɛra degun belebele ye bawo min ye anw ka jamana ye anw kɔni kun bɛ n'anw ta ye yan nka Côte d'Ivoire jamana olu ka sogoko ka taa se u ka taabolo wɛrɛw ma hali n'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ na n'u ka da dumunifɛnw ye anw ka jamana kɔnɔ nka anw ka misiw ni sagaw u caman kɔni kun bɛ bɔ faso Maliba kɔnɔ k'u kun da Côte d'Ivoire jamana kan k'u ka sogo ni ka se ka u ka baara ni ka nɔgɔya u bolo wa n'i ye ko in lajɛ a kɛra gɛlɛya ye bawo a kɛra majɛn belebele ye hali u ka danganda min bɛ yen n'u y'u ka port d'Abidjan ye n'i y'a ko ta k'a lajɛ e k'o baaraw kologiri caman olu ma sonsoro wa furancɛ in kɔnɔna na nin sanction in wililen fasiri kɛbaa ka fɔlɔ n'o Abdoulaye Ouattara ye k'a bɛna kɛ sabu ye ni ka ninkura fiyɛ Côte d'Ivoire jamana a sɔrɔ dabolo la wa min ye anw yɛrɛ ka jamana ye anw ɲɛlamana Konakiri a mɛnna o hali u k'a datugu an taara Konakiri a mɛnna hoyi an bɛ to k'u musalaka sa naam k'u ɲɛma so sa an bɛ to ka taa dɔɔnin ta yen i y'a ye sa n'o tɛ Côte d'Ivoire fɛ min ye Laginɛ ye o ka sɔrɔ anw na han n'aw ye Laginɛ sira minɛ o kɔni o da bɛ diya anw na kosɛbɛ karibiranko ka taa se sira yɛrɛ surunya ma musaka minnu bɛ don ko da fɛ o kɔni o ka dɔgɔ kosɛbɛ ka saga ni Côte d'Ivoire jamana ye n'i ye Abdoulaye ka kɔrɔfɔw lajɛ a ko min ye yɔrɔ ninnu datugulen ye k'a taara wolo dɔw fana ka tɛgɛ jɔsi la ɲɔgɔn na koyi bawo olu tun bɛ musaka sɔrɔ bawo n'i kun ye maa ta ka bɔ faso Maliba kɔnɔ ka Sikaso cɛci n'i taara se Pɔgɔ a bɛ jigin yen de wa min ye u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jɛkuluw ye n'u y'u ka barajiw ye o baraji belebele saba k'o de kun sigilen bɛ kungokolo banda fanda kɔnɔ n'i sela ye mototigi dɔw fana bɛ yen olu de bɛ kɔni n'olu de b'a fɔ sa ni minɛn b'i bolo o kɔni o ko ka nɔgɔ nka ni minɛn bɛ e bolo wa o musaka o bɛ daminɛ 1,200 fo ka taa se 3,000 bɔ ɲɔgɔn ma nin bɛna kɛ sabu ye k'olu ka dumuni ni k'a talo ni k'a dafiri wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ e ko a ko kun kɛn tɛ mafiya yɛrɛ ye wa bawo min ye kana tigilama minnu bɛ yen n'olu taalen bɛ barajiw sigi kungokolo kɔnɔ olu kɔni caman bɛ yen olu ka musaka o ni motonitigi ninnu tun bɛ ɲɔgɔn kalama koyi n'i ye ko in lajɛ Abdoulaye Ouattara ko min ye nin frontière ninnu dayɛlɛlen n'o ye dancɛ ninnu ye Côte d'Ivoire jamana ani faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sabu ye jamana fila lafiya fiɲɛ a k'u bɛɛ lajɛlen fifa nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔ Abdoulaye Ouattara a ka fasiri don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo kari ka don Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura in ɲɛ ŋana ye sabula bi ko m'a bila bɔli la Boubacar Sidiki k'a dɔn maa min ɲɛ sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Ismaïla Jara Jarakɛ ko a ko foroba cakɛda min b'an fɛ yan n'a ka baara ye téléphone ko ye u k'o di ma société Malitel société Malitel yalima awa jamana b'a fɛ k'a minɛ tuguni wa ɲininkali to min fɛ a ko société Malitel i k'a dɔn ale de ye téléphone sira fɔlɔ ye min digira an ka jamana kɔnɔ ɔ i k'a dɔn wulikajɔ ani hakilinaw nana fali waati la i k'a dɔn min y'a fankelen ye ni k'o ta ka di larabuw ma ɔ n'i ye cakɛda in yɛrɛ ta k'a lajɛ arabuw ni yɔrɔ 151 o ye arabu ta n'o ye marokokaw ye 49 de ye jamana yɛrɛ ta ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ne ka waati bɔ mɔɔw ka mankamisɛnnin cayalen don wulikajɔ cayalen don bɛɛ lajɛlen ko téléphone mobile Malitel f'a ka segin ka kɛ jamana ka niyɔrɔ de ye maliden caman kɔni ka ɲinifɛn ani ayiwa wulikajɔ kun y'o ye hali n'o y'a sɔrɔ yɛlɛmabolo kuraw don la awa i k'a dɔn Sotelma Malitel sabula sira kura dɔ bɔn bɛ u ko min ma Move Africa Malitel o min i k'a dɔn n'o ka wulikajɔ walima ayiwa o kun ye hakilina minnu fɔ o bɛ sɔn ka ban ka bɛn 2024 ma mɔɔw yɛrɛ de kɔrɔtɔlen don malidenw na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka foroba cakɛda caman de bɛɛ min kɔni n'u y'a tunɔmada ten ɔ tunɔmadali in kɔni ma kɛ sababa ye sabula a kɛra sababu ye min y'a cakɛda caman ye k'u sigi u sen sabara kɔnɔ komi n'a b'o la n'o ye Segu Kɔma Taxi ye o min kun bɛ chinois bolo a ɲinina u ka segin jamana ma min ye usine malienne de produits pharmaceutiques UMPP o fana b'a la nin bɛɛ lajɛlen bara ka ɲini jamanadenw fɛ a ko société téléphonique mobile Move Africa Malitel a ko jamana ka segin k'a minɛ maa minnu n'u bɛ niyɔrɔ
jɔyɔrɔbatigiya la a ka bɔsiw la a bɛɛ lajɛlen ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye maliden caman kɔni b'o o ŋunu a n'o wuli ka jɔ la ɔ caman kɔni ɲɛna camancɛ fanga bɛ se k'a baara kɛ sabula mɔɔ deli don camancɛ fanga na ale ka wuli ka jɔ ni cɛsiri i k'a dɔn a nafa sen bɛ yɔrɔ caman ma o tuma an ka foroba cakɛdaw n'o ye a Sotelma Malitel a ko n'i y'a ta ka lajɛ Sotelma i k'a dɔn ale ni bolofara min kun bɛ ɲɔgɔn bolo fɔlɔ kabini bi tɛ o de ye poste ye poste i k'a dɔn san 1989 cakɛda ninnu sigira sen kan o ko min ma office des postes et de télécommunications i k'a dɔn o de laban na ni ka yɛlɛma ka kɛ Sotelma ye o kun bɛ fankelen fɛ office national des postes i k'a dɔn o laban na a bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Sotelma ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ juillet kalo tile 7 san 2009 i k'a dɔn u nana fara fila ye Marikukaw nana don a la min ye télécom ye Marikukaw ka nin cakɛda in i k'a dɔn 100 o 100 n y'o f'i ye n k'olu ta ye 51 ye Mali niyɔrɔ kɛra 49 ye min fɔra ka d'a kan u bɛna ni hakilina kura ye u bɛna ni nafa kura ye u bɛna ni yiriwa kuraden ye o de fɔra ayiwa min ye Marikukaw ye nka sɛbɛnnikɛla ko a bɛ n'a fɔ Marikukaw dɛsɛra sabula Sotelma Malitel u nana tɔgɔ kura min don Move Africa Malitel i b'a ye k'a fɔ réseau yɛrɛ kuma dɔw la a bi ɲaami ni ka ban ten kɛrɛkɛtɛ a ko bɛɛ lajɛlen nana ni gɛlɛya de ye n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ duguba damadɔ bɛ yen i k'a dɔn ayiwa Move Africa in a kan ka banba yen kosɛbɛ Bamakɔ Segu Kulukɔrɔ Bila San Moti Jɛnɛ Kayi Sajola min ye Yatela ye Kucala ni Sikaso a ko a kan ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ o siraba minnu fana bɛ yen Bamakɔ Segu Kulukɔrɔ Mafe Sirakɔrɔba min ye Banamba ye ani Mate min ye Cɔribugu ye Kulukɔrɔ Segu Bila San Moti Jɛnɛ Kambaba Bila Kucala Sikaso ani Bamakɔ Kulukɔrɔ a ko nin furanjɛw na normalement a kan ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen fana na nka n'i ye laban ninnu da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u b'i ni ka dɛsɛ sabula jama a fanba kun girin'u kan i b'a ye k'a fɔ fangaba ma y'u la sabula cakɛda wɛrɛ min bɛ yen n'o ye Orange Mali ani Telecel i k'a dɔn nin cakɛda in ani Move Africa nin cakɛda saba de bɛ jamana in téléphone ko ɲɛnabɔ téléphone yɛrɛ nafa o de ye kuma mɛnni joona n'o ye réseau ye u kun y'a ɲini sa k'a fɔ bolofara dɔ bɛ yen o bɛna don o la min bɛ se k'a to ayiwa a bɛ fangaba sɔrɔ nka i k'a dɔn Orange Mali laban nana jabe d'u ku la jabe dar'u la sabula i k'a dɔn u ka réseau in kɔni i k'a dɔn a sɔrɔ man di ten kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla kɔni bɛɛ lajɛlen de kɛra dimi ye jamanadenw ma Bamakɔ ni Kayi ni Sikaso Segu u ko min ma ADSL a ko i k'a dɔn o kɔni a fanga man bon kosɛbɛ n'o tɛ min kun fɔr'u fɛ k'a fɔ ayiwa Move Africa in bɛna ni fangaba de ye fanga min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn téléphone tinɛkuli i k'a dɔn a sɔrɔli ko ɲuman i b'i to diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ a ko min yɛrɛ Bamakɔ n'a show bi yan don dɔ réseau bɛ se ka tunu ten pelenketew i tɛ foyi faamuya a la a ko kuma ministre ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ kɛra octobre kalo tile 24 san 2018 a don gouvernement kun y'a jira k'a fɔ min ye awa décretw ye ni o décretw bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ni min kun fɔra yanni a ka di Marikukaw ma i k'a dɔn ayiwa a caman bɛ min ma dafa n'a ma ɲɛ o kɔ maliden caman kɔni diminen don caman bɔn bɛ sa i k'a dɔn ayiwa Sotelma Malitel a ka segin ka di jamana ma u kun ye kumaba dɔw fɔ waati la sabula min ye ayiwa KTG a kun fɔra k'u bɛ taa fo o la u dun dɛsɛ bɛ ni k'o sɔrɔ a ko i k'a dɔn o dama taa bɛɛ lajɛlen mɔɔw de dimi min kɔni b'a to ayiwa Move Africa Malitel a ka segin ka kɛ jamana ta ye nka nin cakɛda in yiriwali ka se bi ma fo maa wɛrɛ ɲɛ ka bɔ a fɛ maliden dɔ de y'a baara kɛ Lansana Njayi un grand cadre a bɛna Sotelma ta don min a y'a sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka miliyari ten u y'a to la voilà ne m'a ɲɔgɔnna ye o un grand cadre un grand commis de l'État bɛɛda ninnu furali a tun ma di ozone ma wa o tɛ Maroc ta ya et voilà maa minnu dɛsɛla ka yɔrɔ fura o bɛ se ka réseau ko ɲɛɲini kamalen nana ka cakɛda in da k'a jɛnsɛ ten ka barika don a la u y'o to de la dɛ ka sin ka ko Maroc y'a sa maliyɛn ka taabolo ye sa wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la
karamɔgɔ tɛ Tunkara Naam. ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Bamako Info Bamako Info min ko jɔnni b'a fɛ ka Seku Umaru Kulubali k'a to a tiɲɛ dɛ min ye Centre National de la Promotion du Volontariat au Mali ye o ɲɛmaaba don nka n'i ye ko in ta k'a lajɛ kɔsada in na k'a bɛ ɲini ka dɔgɔkun damadɔ bɔ min ye ŋunuŋunukaw ni nkalon ye n bɛ nkalon tigɛ k'a da karisa la o taabolo e ko ɲɔ t'a la ka ɲɛ réseaux sociaux sanfɛla la wa n'i ye ko in lajɛ Centre National de Promotion du Volontariat au Mali ni a ɲɛmaaba o ye Seku Umaru Kulubali ye ale de ye a directeur ba ye o kɔni a y'a jira k'a fɔ ko a na kuma tɛ sa bawo min ye miliyari 7 min n'o b'a la ka kofɔ CFA wari miliyari 7 ko gouvernement y'o ta k'o di Sandiri ma ko wa ko Sandiri ɲɛmaaw o y'u da o miliyari 7 kan ni k'a dun ka taa sɔrɔ la kalonfin dɛmɛ tɛ a kan n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye ɲɛmaa ye yanni ale ka na ɲɛmaaya la maa dɔw fɔna a kɔ n do o bɛ tali kɛ Ibrahim Ag Nok la ale ye ancien directeur ye Centre National de Promotion du Volontariat au Mali la a ye o yɔrɔ in ɲɛmaaya ani ka a kɛ yanni a bɛ taa ANPE la n'i ye ko in ta k'a lajɛ a ɲininkalen a y'a jira k'a fɔ ko nkalon min d'a mɛ ka da ale la k'a fɔ k'a ye CFA wari miliyari 2 dun kɛ san 4 kɔnɔna na ko nkalon dɛmɛ tɛ a kan ko kabi Sandiri ala y'a dan k'a sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ nafolo min n'olu mako bɛ o la k'o t'a la k'o nafolo ni ka o sɔrɔ bawo maa minnu b'a la ka tuwajɛ ta ka Sandiri in sɛgɛrɛ olu bɛ k'u banba fɛn min kan o de ye des enseignants des collectivités territoriales n'i y'o ko ta k'a lajɛ ko o waatiw tɛmɛna mako kun nana jɔ lakɔlimɛtiri 15,000 ani 300 la wa min ye akademiw ye olu de fana bɛ maa ninnu ka sɛbɛnfuraw ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a laraw ye ka sɔrɔ k'a fɔ nin Sandiri ye karimasɛnɛ o de kan ka taa wa kalan min n'a b'a la k'o ɲini n'o ye qualification ye dɛ nin kalan nin sɛbɛnfura de bɛ u bolo min ye maa 15,000 ni 300 ye maa 8,000 ani 550 ani 63 o de sela ka sɔrɔ ka bɔ akademi yɔrɔ ka ɲɛsin nin Sandiri ma ko yalima ko maa tɔw ka tabaliya k'o bɛ olu bolo wa u ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye ko in lajɛ halisa ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la ka taa se a yɛrɛ ka conseiller technique dɔ bɛ yen n'o ye Adama ye a fɔ Charles Adama Baba Jabatɛ Adama Baba Jabatɛ ale ye conseiller technique ye ka taa se u ka fɛngɛ ma agent comptable ma n'o ye Danbɛlɛkɛ ye nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ nafolo min n'a jira la k'a fɔ ko gouvernement y'o ta k'o di olu ma ko nafolo in k'a ma se u ma koyi bawo nafolo min n'olu mako bɛ a la n'i y'a ta k'a lajɛ miliyari 7 min n'o b'a la ka kofɔ ko faso Maliba y'o di o ma n'o ye gouvernement ka subvention ye n'i y'a lajɛ ko min ye CFA wari miliyari 4 ye dɛ o de sela ka sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaya bulon yɔrɔ dɔɔnin dira koyi miliyari 7 min ye miliyari 4 ye o de sela ka sɔrɔ nka n'a fɔra ko maa kelen k'o ye miliyari 2 dun ko y'a dɔn k'o tɛ nkalon kuma ye wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Centre National de Promotion du Volontariat du Mali la u bɛɛ lajɛlen kɔni jaba diɲɛ bɛ nin ko in na u y'a jira fana k'a fɔ nin wari fɛn fɛn b'a la k'a fɔ nin ye nin sɛbɛnfura ninnu bɛɛ hakika b'u bolo min b'u lajɛya k'a jira k'a fɔ nafolo min n'olu mako bɛ a la o yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ ka bɔ faso ɲɛmaayaso yɔrɔ o kuma tɛ k'a fɔ k'olu n'a ta ni k'a bila u dufa kɔnɔna na min ye Adama Baba Jabatɛ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye u kɛn bɛ k'u datu hakilina dɔ fana na n'o ye agence de communication dɔ ye n'a bɛ wele ko Floracom ko o kɔni ye ko sugubulon dɔ ta la ka di o ma k'ale bɛ maanifin bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ o sugubulon ko min n'o b'a la ka fɔ PNUD ni nin Sandiri in ka tɛgɛdijuguman hukumu kɔnɔna na bawo ale yɛrɛ ye PNUD baarakɛla kɔrɔ ye o PNUD de bɛ kɛ sababu ye ka o sugubulon o ta k'o di cakɛda in ma n'o ye Sandiri ye o fana de bɛ ta k'o di Floracom ma wa Floracom tɛ baara wɛrɛ kɛ koyi t-shirt minnu bɛ na casquette minnu bɛ na n'a fɔra ko cérémonie bɛ yen o marché n'o sugubulon bɛ ta ka di Floracom ma Floracom b'o baara dɔrɔn de kɛ a wa a bɛ kɛ maa min ka danganiya kɔnɔ n'o ye cakɛda ye o de ye PNUD ye o ni Sandiri taabolo k'u tɛ ɲɔgɔn ye sira la wa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye k'u n'u da don a kɔrɔfɔ caman na jamanadenw ka se ka bɔ a kalama gɛlɛya minnu bɛ u dala ani nafolo ko tuluni nkalon min t'a mɛn ka da u la u k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ waasa min ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ye u ka se ka Sandiri taabolo faamuya gɛlɛya minnu fana bɛ Sandiri kɔnɔna na fura min kan ka ɲini o la ka bɔ gouvernement yɔrɔ o fura ka ɲini joona nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Bamako Info kɔnɔ Mojak ale ka fasiri don
nego kara fe ito anga te ko ima premier mi O bebe. anga segi kana o ke wuru kumba kelenzon nam Karawada wasu ngara Ha? ndara nana Ah. dan digal werete ula fes ne ko bala so ko beti Boubacar Sidiki ni mbala lama Awo. mbembulo Boubacar do ni ga Ado. boni seben mi nu kama le pays faso isa jigiba ni nya ka seben Awo. Boubacar Sidiki ka do janva labeba ani janva demeba ni bele jele ma juwe Sigata. joni de faralen be nyuanga i ka do desh bamanji jereje kulu mi nyeshine do anga farafin jamano ma Daesh. i ka do Daesh yaro koni utina bawle ke moto ni mobile la ka boli fes mi nye essence Awo. gasoil jonde ba duma nyini ngali ni sɛgɛsɛgɛli ba in kule i k'a dɔn bɔnana ka kalama février kalo tile 20 san 2023 Awɔ. i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ u ko min ma plateforme des mouvements et du 14 juin san 2014 d'Alger i k'a dɔn MSA ani Gatia min n'u dɛmɛna an ka sɔrɔsikulu jɛrɛjɛkuluw fana fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka munumunu saloba de kɛ Awɔ. i k'a dɔn ayiwa terroriste bamanji minnu n'u b'an ka jamana kɔnɔ ne ko an t'a ɲɛɲini wa Awɔ. fɛn o fɛn bɛɛ i k'a dɔn i b'a sɔrɔ laseli b'a la u bi yaala moto la u bi yaala ɲininka mobili la station jumɛn b'u bolo Ɲininkali. u bɛ essence bɔ dingɛ de kɔnɔ wa bɔ nana k'a kalama bɔ nana k'a kalama cogo di Awɔ. u ye sumusumuni kɛ ka ɲininkali kɛ ɲininkali in senfɛ sa i k'a dɔn u taara bɔ ayiwa u ka essence dogoyɔrɔba dɔ kan Awɔ. i k'a dɔn min ye bariko ye ani bidɔn falen essence ni gasoil la Awɔ. i k'a dɔn k'u bila bɔrɔw fana kɔnɔ ni k'a dugu sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛrɛjɛkulu in min ye plateforme du mouvement 14 juin 2014 Awɔ. i k'a dɔn sɔrɔsiw olu nana bɔ ko kalama Tiɲɛ. sɔrɔsiw y'u dɛmɛ i k'a dɔn ninnu bɛlɛni an'u minɛni na kuma min ni bilhak Awɔ. u nana dɛngɛniya sɔrɔ k'a fɔ nin fɛn ninnu dogolen don ayiwa Daesh Awɔ. ale de ka fɛnw don u dogolen bɛ nin yɔrɔ in na terroriste jɛrɛjɛkulu i k'a dɔn u mago bɛ ɲɛ essence ni gasoil min na u sina ka taa bɔ a ka ten ni ka tɛgɛ da bɛɛ lajɛlen kan gami Ha? sɛbɛnnikɛla ko tɛgɛ da kan minnu borokotara ani minnu sera ka fa i k'a dɔn dama fo la fɔlɔ nka min kɔni jɛlen don kunnafoni jɔnjɔn nana jiidi Awɔ. i k'a dɔn ayiwa essence ni gasoil a litiri ba yirika caman de kun don i k'a dɔn u bɛ munumunu dɔrɔn k'u ka mobiliw ni motow fa la tewu Awɔ. ni ka taa tiɲɛni kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ɲumanba ye sabula i y'a mɛn i ɲɔgɔnna yaalalikɛla tɛ Awɔ. o k'a Taji de sɔrɔ b'i bolo. bolifɛn de b'i bolo walima taji de bɛ bolifɛn kɔnɔ Awɔ. sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye bamanji jɛrɛjɛkuluw ye u fanga de bi dɔgɔya ala ye diɲɛ don o don da u barika bi ban u bi jaasi don o don Hakɛ. ala ka dɔ fara o jaasi a Amina n'o ya hakɛ Rabbi. kan Awɔ. sɛbɛnnikɛla ko dama ko ma dɛ ninnu tɛ se ka na dugu kɔnɔ ka na station na ka na essence walima gasoil sa Dɔ b'u fɔ. u ni maa de bi jɛla Awɔ. maa minnu kɔni bɛ ayiwa dugu kɔnɔnaw na o n'olu kɛlen bɛ k'u ta kɛ wari minɛ ye Awɔ. u ni maafala ninnu bɛɛ lajɛlen ka kiiri de ye kelen ye Kosɛbɛ. sabula e bɛ essence walima gasoil feere u ma i k'a dɔn u bɛ taa fali de kɛ Awɔ. yalima e tɛ maafala de I ye y'o ye dɛrɛ. nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ jamana Le pays an b'u fo Naam. karamɔgɔ dɔ waati ngara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn dɔ k'a ma ko lɛyɛpana Naam. i datula Daesh ka wulikajɔ cɛjugu min na an ka jamana kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ e ko an ka terroriste bolofara minnu bɛ yen ni o bɛ wele ko GSIM ani l'EGS jɛkulu fila e ko n'a jala a bɛ se fila koyi min ye an ka forces armées maliennes ye nka o mara kɔnɔna na ka fara mɛnaka kan u ye munumunu salo kɛ o munumunu salo sabula i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ a taara wolo ninnu ka ɲa dan bɛ yɔrɔ minnu na olu kɔni yeli la u ye ani anw ka armée de l'air ye pankulu olu k'u y'an ka sanni dugu cɛ min ye yɔrɔ kofɔlen ninnu ye k'a filenkolonjeni k'a da kolonji min ye anw ka armée malienne ye u ka kunnafoni di sira n'o ye DIRPA ye hali n'a sɔrɔla o ma kuma min ye maa kologirin dɔ ye n'o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na gawo ale kɔni ye dama suɲɛ ka bɔ ɲɔgɔn na a y'a jira k'a fɔ min ye ni maa ninnu ye MSA ani anw ka forces armées maliennes olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan waasa ni maa ninnu tɛgɛ bɛ se ka da u kuncɛ la cogo min na wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko yɔrɔ min n'o gosilen filɛ nin ye anw ka armée de l'air fɛ maaninfin su n'o ye bamanji su ye o kɔni tɛ sara da mɛ dugaw kɔni t'a la ka jɛn su la duga ni duga o tɛ jɛn su la
duga kelen maa kelen walima maa fila min ye ni maa kofɔlen ninnu ye ni ko n'a jala a na se fila bawo ni wulikajɔ min filɛ nin ye a bɛ bila minɛn min kɔnɔna na o de ye anw ka jamana camancɛ fanga ɲɛmaw u kɛn bɛ ka tigɛnkan min di ani layirukan min di jamanadenw ma n'o de ye jamanadenw n'u bolo minɛ ka se ka kanda anw mana kɛ jamana fan o fan fɛ wa min ye ni maa kofɔlen ninnu ye ninnu kɔni bɛlɛbɛlɛnna anw ka finitigilakaw fɛ ka sabu kɛ anw ka premier ministre n'o ye camancɛ fangabolo ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɔla yɔrɔ kɔfɔlen in na a dɔgɔkun kelen ye nin wa n'i y'a lajɛ maa caman ye kɔrɔfɔ caman ta ka ɲɛsin Dr Choguel Kokala Mayiga ma k'a fɔ a ma taa Ansongo a ma taa Buremu ko ka taa sɔrɔ o bɛ programme na bon min ye Choguel Kokala Mayiga ye ale y'a jira a ka kɔrɔfɔ dɔw la ani laseli dɔw la k'a fɔ min ye Gawo gouverneur ye dɛ a sen cun Gawo dugukolo kan o de y'a fɔ a ye k'a fɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen fila o min b'i ka visite la a bɔ a la joona bawo min ye nin yɔrɔ ninnu ye bamanjilakaw u kɔni u labɛn bɛ k'i kɔrɔ ye ni sela ye bɛɛ faali dagelen don o de y'a to a ye taama ni k'a bolo kan nka min ye maa caman olu ye kɔrɔfɔ ye olu ma ko in faamu u ye kɔrɔfɔ caman bɔ ni k'a sarada wa n'i ye ko in lajɛ ko in kɔni a b'a la ka taa bolo min fɛ i n'a fɔ i yɛrɛ datula a la cogo min na terrorisme barika n'a fanga de b'a la ka ban diɲɛ don o don hali n'a sɔrɔla u bɛ denmisɛnninw ka maa wɛrɛw de ta ka fara u yɛrɛ kan k'u sara ka se ka mugu pɛrɛnta minnu n'o bɛ don anw ka armée malienne ka tɛmɛsira ninnu kan walima anw ka voyage mobile ninnu bɛ tɛmɛsira minnu fɛ ka taa mugu pɛrɛntaw don sira ninnu kan hali kɔsa in na i b'a ye k'a fɔ mugu foronta in a forona n'a mugu donbaa dɔw ye n'i ye ko in lajɛ maa bɛ se k'a fɔ forces armées maliennes u bɛ baara la baara min n'a b'a la ka ye don n'a dugujɛ wa a kunnawolo n'a a nisɔndiya a n'a sanayɛlɛ sɔrɔ dɔ de b'a la ka fara o kan nin kun ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na u ka min ye Ablaye Jara ye a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛda kura ale ma sɔn nin y'a ka sɛbɛn ye ale ma ko i k'a dɔn douaniers min ye directeur général inspecteur général Amadou Konate n'a ka cɛdenw datuw ye suna yɛrɛ t'u ye koyi wari ɲininen ka bila wagande kɔnɔ o fana min ye kɛrɛfɛ mɛru kɛrɛli ye i k'a dɔn su fara tile ka ayiwa dɔ de bɛ fara ɲɛtaa kan ni sunabaliya bolo dara i bɛ bɔ fɛn caman kalama su dibi la ni février kalo min filɛ nin ye a ko ayiwa min ye Amadu Konate n'a ka cɛdenw Mali bɔda tɛ yen i k'a dɔn banbalen tɛ yɔrɔ min sabula n'i hakili b'a la kunnafoni dira min ye an ka sanu yɛrɛ de ye a bɔcogo cɛjugu kilo 10 kilo 10 i k'a dɔn o de minɛna ayiwa min ye bɔda ye n'o ye Korowari fanfɛla in ye o minɛna ka segin ka don n'a ye jamana kɔnɔ o kɛra duwakun in kɔnɔ o duwakun kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maajugu i k'a dɔn olu y'a ɲini cogo bɛɛ min ye dɔrɔgu cɛjugu ye k'u bɛ don n'o ye jamana in kɔnɔ ntɛnɛndon tɛgɛ dara olu fana ka ngami a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Burkina agent secondaire bureau secondaire Burkina a k'i b'a ye k'a fɔ min ye o ka laɲini ni wuli ka jɔ o kɛra sababu ye min ye kuri ye u kun kelen bɛ ka mobili ayiwa donita mobili dɔ k'o bama yɛlɛma ka fa bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ni k'a sɔsɔ dɔrɔgu ayiwa binjala la Mali ni Burkina Faso cɛ a sɛbɛnnikɛla ko a k'i b'a ye k'a fɔ tuma min n'u nana douaniers ye suba ye u ye sumusumuni kɛ ka jateminɛ kɛ paf u sina k'a dɔn ten k'a fɔ fɛn dɔ dogo bɛ nin na u tuma min a b'o so minɛ bɛ fan min fɛ u y'o kongo k'a yɔrɔ walaka k'a dayɛlɛ boule de cannabis n'o ye dɔrɔgu ye o den 45 i k'a dɔn dogolen kun don n'i y'a pesé a bɛ garamu 100 a bɛ garamu 24 de kofɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye duguduguni dogo ni jaba de ye a tun bɛ kari min kɔnɔ u ye tɛgɛ da kari kan k'a da a ka kari bolila kan min yɛrɛ ta don tɛgɛ dara o fana ka mobili kɔnɔ o t'a bɛɛ ye dɛ a ko février kalo tile 21 o dugusɛjɛ u ye mobili wɛrɛ dɔlen ma ni ka t'u tɛgɛ da o mobili fana kan o kɛra hɛrɛma kɔnɔ a ko i k'a dɔn koli belebelebaden dɔ de tun bɛ o fana mobili in kɔnɔ min nana ka bɔ Burkina nganamu fɛ damada de tun kelen bɛ k'u sɔsɔ sabula vignette min n'a bi feere Mali ka vignette dɛ douaniers ye tɛgɛ da ka ten ngami min ye koloko ye a bɔ Burkina Faso kana fo ngi ɲininka hɛrɛma kɔnɔ chef de bureau min bɛ yen hɛrɛma kɔnɔ n'o ye chef de bureau ayiwa an bɔrɔkɔ Gérard Togo i k'a dɔn a ye cɛdenw fo k'u waleɲuman dɔn sabula o kelen ka ayiwa koli in dafara min ye vignette den 5000 ye
o de tun b'a kɔnɔ ayiwa paquet 50 bɔɲango a ko ni k'i b'a feere 1,440,000 CFA wari a b'o de sɔrɔ nin de kumaniya da ye impôt yɛrɛ ma wa sɛbɛnnikɛla ko ni douaniers ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kun tɛ o tun bɛna nin don an ka jamana kɔnɔ k'u den k'o feere o wari a tɛ taa faso wagande kɔnɔ o bɛ se k'o taw yɛrɛ ye min kɔni inspecteur général Amadu Konate a ko nin kan ka dɔ fara olu ka jagɛlɛya kan a n'u ka wuli ka jɔ ani ka sumani kɛ jamana bɔda kɔni malidenw k'u da ka sunɔgɔ i k'a dɔn min kɔni kɔlɔsili ye i n'a fɔ n k'i ɲininka kɛrɛfɛmɛru kɛlɛli la olu tɛ ɲinɛ o kɔ fiyewu nin kun ye sɛbɛn ye Alimaso ka sɛbɛn don an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ ne hakili la fasiri sɛbɛn a banna yan Sidiki k'a dɔn waati dafara an b'an ka minɛn bɛɛ cɛ minɛn bɛɛ an b'a bɛɛ